Folini tonni amodi an filɛbagaw ma yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔnɔ ma kalo kulo ko bi arabaye avril kalo tile 5 san 2023 aw minnu bɛ sigili ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ o wagati sera aw bisimila. Kunnafoni bakuruba la Mali ye sɛbɛnwari miliyari 120 o juruta minisiri min ka baara ɲɛsin don musakako ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o bɛna don yiriwako ale ko la. Kɛnyɛrɛ ye cakɛda tigilamɔgɔ olu bɛ ka u ɲɛsin énergie renouvelable ma an ka jamana kɔnɔ na a yɛrɛ la k'a fɔ ko donna natɔw la Mali ale kɔni mina kile o bayɛlɛma ka kɛ kuran ye. Walawalali bɛna di ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka fara kunnafoni wɛrɛ kan aw bisimila ko kura. Kunnafoni Mali minisiri min ka baara ɲɛsin sɔrɔ ko ale ni musakako ma ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wari min tara UEMOA ale wagaden kɔnɔna k'a baaraw daminɛna kabini marisi kalo tile 15 tɛmɛnen na juru ye musaka bɛ taa jɔ sɛbɛnwari miliyari 120 bɔɲɔgɔnwa k'a sɔrɔla maa minnu mina u ka wari olu labara Mali la ani an dafɛ jamana ninnu kɔnɔna olu ka dɛmɛ ka fara société de gestion intermédiaire ale ni global capital o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu ka dɛmɛ minisiriso in ka fɔla ko wari in kasabi ale kɔni sera Mali trésor public ale kɔnɔna kunnafoni gafe in kɔnɔna sɔrɔ ko ale ni musakako minisiriso ale a perepere tigɛ k'a fɔ ko wari kasabi kɔni bɛna don baarakura olu fɛrɛ la min kɔni bɛ taa yiriwa ale nasiraw la. Kunnafoni wɛrɛ nasira la minisiri min ka baara ɲɛsin no kalanko ma ale y'a lase ko jamana sariya sun gafe ale kɔni min na cari kalanso kɔnɔna gouvernement ale ka fɔ la ko a dabɔra min kama ko de denmisɛnninw n'olu ye kalandenw ye olu kɔni bɛ se ka lafaamuya cogo min na gafe in ale baaraw cogoya kan o de kama u ye a laɲini académie d'enseignement olu fɛ k'u ka fɛɛrɛw tigɛ a ko la nin baara in kɔni bɛna ɲɛsin lycée ale ni école professionnelle écoledenw ma a yɛrɛla k'a fɔ ko jamana sariya sunba kalan ale bɛna daminɛ écoledenw kunna avril kalo tile 15 fo ka taa se mai kalo tile 31 ma san 2023 ma dɔw ka fɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko ni hakilina kan fo kosɛbɛ ko sabula jamana sariya sunba ale kɔni kan ka fɔ lakɔlidenw ye yanni u ka se a labarali tuma o ma. Mali kɔni mina se sɔrɔ donna nataw la ka kile ale bayɛlɛma ka kɛ kuran ye nin fɔra lajɛ dɔ senfɛ min kɛra ka ɲɛsin énergie renouvelable ale ma a ko labɛnbaw ka fɔ la ko ni lajɛ kɔni mina kɛ sababu ye ka kuma kuranko ale gɛlɛya ka wasa yiriwa ale bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na kɛnyɛrɛ ye cakɛda minnu bɛ baara kɛ énergie renouvelable bunako kan olu y'a yira k'a fɔ ko kuran ale kɔni nafa ka bon jamana la tile bɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ Mali jamana an ma ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛ wɛrɛ kɔni bɛ na boloda donna nataw la kuranko kan min bɛna kuran baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ko labɛnbaw olu ka fɔ la. Oni dunke aliwutin ale b'a yira k'a fɔ ko hadamadenya jɔsiraw labatoli olu kɔni kɛra jorona koba ye Mali la ka d'a kan maaw kɔni dɔw balilen no k'u hakilinaw fɔ i n'a fɔ kunnafonidilaw ale ni kulu wɛrɛw aliwutin ale ye gafe dɔ bɔ dɔgɔkun tɛmɛnen o min bɛ tali kɛ hadamadenya hakɛ tɔpɔtɔli ma Mali jamana kɔnɔna o min kɔnɔna a yɛrɛ k'a fɔ ko sigidamaw olu minnu bɔnɛna o ni na o hakɛ kɔni bɔra maa 500 ale ni 84 san 2021 kɔnɔna ka se maa 277 san 2022 wagati ma nka o bɛna ta Mohamed Kasonge n'ale ye minisiri min ka baara ɲɛsin don hadamadenya hakɛw jɔsira o tɔpɔtɔli ma ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ma sɔn gafe in kɔnɔ kuma ma sabula ko ɲɛta minnu kɛra k'olu kɔni ma ta bala aliwutin ale yɛrɛ fɛ. Kunnafoni kuncɛ la an ka jamana kɔnɔna mugujugu pɛrɛntan ale kɔni kɛra sababu ye ka civil maa caman olu bɔnɛ ani na ni laselen kɛra cakɛda fɛ minnu ka baara ɲɛsin don maramafɛn olu caleli kɛlɛli ma lahala in kɔni kɛra sababu ye ka dankari kɛ jamana ale baara cogoya dɔw la hakilina jiginna Mali a bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn caman na min bɛ mugujugu pɛrɛntaw o kɛlɛ o dɔ ye ka dansigi kɛ mugujugu pɛrɛntaw o kɛlɛli la fo ka taa se marifa dɔw olu ma. Mali kunnafoni direction commerciale ma bɛ aw ladɔnniya aw maa minnu bɛ n'aw bɛ fɛ aw ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima aw ka cakɛda aw bɛ nɛgɛjuru sira banba an ka écran sanfɛla la Mali kunnafoni jabalajɛmɔgɔw nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw kan mɛn sini kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.